sogolo nana sanga ani wakati mali kono ani mali ko kan me bela jelen foyi ka wakati to yala ka fo nyana aw bismillah ko émission mandi kene kan no e angayele émission mi na beno no mali kuna foli.net fe émission si kunto do ka la yele ka la ni sondia ka to faw sigoro la bi ananga belele wa flabe ñoxam bulo bamono nga kuma do go mo kan yera dida amanga ñi nga lu tengula pour que awni ni ambe pse fam ñal saro to gumna mbal ma gen ñanguma awa sumo taraste uri bashte bashi fete sigi to ni jam pamphlet waroy bo ne to gawsu sidibe am ñal saro la mbal ma gen ñanguma awa ça va sigi to ni jam pamphlet waroy OK bon on dit to de Moustapha Abdul Aziz Razak Jacob Dissa. Non. Ouais, bon. Malheureusement, on parle d'une tourne. Voilà, donc, mais, un document administratif au Kamal, c'est Moustapha Dissa. Voilà, parce que quand on la Côte d'Ivoire, mon oncle d'Obé a dit un papier changé avec Moustapha Dissa. Sinon, à l'état civil, c'est Moustapha Abdul Aziz Razak Jacob Dissa. Bismillah malik na foli.net plateau kan on a nga wele javi ajarani c'est ni ma do yele la ñime burune ngay mission to ko de nga yele OK nga yele yele do ne biano OK stress zero ay mbal mage il y a les bi comédien to ko ne na flel baroy bon puis ba ni fa na to ko une solo la ko mina we ko njibena yeto ko nda yele la d'accord sani nga ma fromi téléspectateur befo ani min bange bako fo ani ndeme bako ulum ma to mega bara bi donc les comédiens to e Ashmo Kolonkisen bon Ashmo sur la chugo di intérieur do rebeno donc ay dem senani fon be gan on fait ka egolu ka et tout bon mo ba yan on fait wa fo ma gan flanu e ale to tu mo di kan dialo me bi ala ka kalfam na ala ka hinala voilà donc amenyokon ko et tout mo ba fo ma flanu en flare na sigi comme en to te kele mais mo ba fo ma flanu est ce que en ta jetem ga to gele na flala donc ale fa kira to ma sallallahu alaihi wasallam Mohamed donc Mohamed ni Mamadou to na club be bora Mohamed de la donc ne fa Mohamed ale fa fene Mohamed donc o e ayon o fla moreta donc ashi yo alala donc mo be to wa alala ashmu o sorlati bo kulungseni mana do wer la na me gerena e waso ne sigira ne be pumata me pumaka fo ka tanguli me kuma sugu be fo tien no sa galo no sa ne kon ma be fo aywa ala donc terego de go ne be puma do fo ali kolon filla ka kolon tay ima foma donc ko ne be puma ba fo kolon seni donc fo o konna de la to na jaja ne kolon seni bon na comédie dame ne fene o ta droga ge nto simplement familial so ne ke linga fo kolon seni man ni fien la parce que kolon seni fleni do wa ke warde ne bulu war bade be bulu ayde ne bi ga do ki ba ni kolon seni fo ne ni me fien la ne be donc ki ba ro de fo mo yara e waro mi ku me gan sa kolon wazara tu me ku me nika waro mu ku mi ga ibe yela woro do sangu nyimi folo ni o nyimi mamna mimi ga mo fi ay ba balma ni pena bi comédien to fanya na OK d'accord nebe wole Bouda Sogolo Diatta et à sur l'intérieur de faire déjà en fait mon nom de scène déjà un trop de scène c'était Robert Val, le chouchou des femmes. Maintenant père à son âme Arafat DJ, j'ai eu à danser derrière lui. Donc on en a concert de là pour une première fois à Sikasso avec Abo Guité, pas forcément Abo Orange, c'est lui qui est le promoteur de Bama Art. Et un concert que Sikasso, donc au sportif de Tarak, on devait faire des choses comme on appelle ça, Kaï, on devait faire Bamako. Donc au sportif de Tarak, il y a la capacité là. Quand je suis venu à l'université ici, l'université là, j'ai eu le bac en 2009 et je suis venu à l'université à la FSJP. Donc, allez remarquer non, c'est lui qui était dans le clip. Ni tu veux faire un sport là. Bon, ni tu ne faudra pas faire Bouddha soit loué.
Donc à tout autant toro donc je n'ai Bouddha allez na toro nda ko Bouddha donc Bouddha c'est resté Bouddha. Maintenant le Sogolo Diatta c'est venu parce que moi j'aime bien Soundiata Keita les peuples mandingues. Quant au Côte d'Ivoire, quand on a fait l'histoire l'empire les empires donc empire mini frappé que c'est l'empire du Mali. Donc par la bravoure de Soundiata Keita donc j'ai pris Bouddha Sogolo Diatta. On y a le solo là. Ante yele. Ay don ngi kuma la nga yele. Madame de Jona. Madame Nashmulo, Madame de Boudala. Madame Nashmulo. D'accord, pour là. Et voilà, on a une génération na kalanga di doye kalamandi be. Bon eterige do mi seguba ma fama go succès. Donc ay classique lenke. Mais kalanga redi tunga gwale mene. Kalan ka gwa ni dien fin be. Bon ala ke antara 6e na passera kon passera no fa antara 6e. Bon mo kotara passera tukum no mais quand même a passera parce que ate kalange. Voilà. Donc dongele a banaka don classique ono ko. A banaka do classique ono ataraso a fa yin nga ko mais e nana sogo akara tugudi. Ko no go luwa monsieur fa sara. Donc fa ta tege mo utara ko sola. Fa tara monsieur sore fa dabal banako mais monsieur et succès gogo e fa sara e be ano. Monsieur go no gale fama sa u jera ka seguba cheta ka chi. Fo asuma. Donc u segna monsieur segna fa segna kata so ala ma me dron chi na fo monsieur go monsieur fa sara. Kolon wasara wala. Ama klo la tuguni dongele fena yi bangata. Fa ya yininga. Ko monsieur basara. O action kele répétera utara na ko solo ka chi. Fa segna kata so chi na tuguni ngo ko monsieur basara. Ako gara kamana gain. Donc ça histoire de na continuer faut que au man teme donner monsieur be classique ono monsieur nana monsieur nya bala seguba te classique ono donc a jat kera quoi avec tableau là be écrit là mais anya be fenêtre de là a balla ko la dra fenêtre là anya be seguba na fala depuis asna gi jodalati ago he chokoroba aga na siane ini ka tere jugude ko monsieur ibara ko jon sarante fe ka don kana fonye ay dayno o bela chokoroba ni dege seguba nana monsieur fenêtre tagi digi chokoroba na classe ngono go iko monsieur bolamuna ko mi seguba go monsieur yare de sara ko nana fo monsieur Aïe. Ok, d'accord. Bon, il y a une histoire d'Amine Sigasso là, parce que Sigasso c'était la première région que j'ai visitée au Mali. À Frago Sigasso au Darama Gode. Donc 2009-2010 Antara Sigasso spectacle de l'année. Donc dès que tu vas en troupe là spectacle là, donc antika ngata saninge sugula sala sigana bumogo. Donc asili sugula. Na yin leke na din na anana c'est Médine. Goro be Sigasso ko Médine. Donc légumes ba de me firi ale ni friou. Ansira ya musoro wala soro abi ka oso de firi quoi. Denish na musoro ba ko oso jojole. So ni kem flé. Binda nanta flé ni kem fly. Tini oso la ko musoro ba ya oso nga dogo de kem flé tan ira de ka dogo katma beka. Akonde clé. Ni sere kin fe fari kube wosa. No uso un corogue. Kakil la jingyan flel ba ko e ka fo aw so lo no malik na foni.net de la kenen la ko jam ga mandi kaneka no e angele émission mi na be no malik na foni.net fe émission si kunto dore ka la yele ka la ni sondia ka to fa aussi yoro la akil la jingna émission mi te chaque lundi à partir de 18h sur malik na foni.net bi an ashmo de venir mbolo an Bouddha amite men ko yi Bouddha Ne. Baraka chan wa talent de fenega chan on mena e a choisir que comédien ne comédien, je n'ai pas choisi. Il y a un philosophe qui dit on est tous comédiens, mais c'est quand on grandit qu'on change de route. Moi, depuis que je suis fini,
les art domaine de kono. Déjà les percussions je fais de la percussion. Je chante. Je suis animateur DJ. Je suis danseur. Même s'il y a mais la comédie au Bénin depuis que je suis au jardin maternelle là. Donc c'est ce qui a continué. C'est vrai que les FSJP de guerre, normalement je devais avoir une touche de normalement quand la cour. Mais le destin a décidé autrement. J'ai croisé un ami Chekinito. Voilà, c'est lui qui m'a poussé à faire le théâtre plus ou moins au conservatoire. Parce que sur événement là, moi j'étais chargé de faire la chorégraphie et lui monter la pièce de théâtre. Donc en 3 mois de là, je fais un peu du théâtre et il m'a proposé d'aller faire le conservatoire. Que c'est une bonne école. Là, j'ai fait le concours. Il restait même une semaine pour qu'on fait le concours. J'ai fait le concours. Dieu merci, j'ai été pris au conservatoire. J'ai fait 5 ans. J'ai un master en mise en scène et une licence professionnelle en jeu d'acteur. Donc, nous avons tout le théâtre là, comme ça, bon, de façon professionnelle, c'est venu comme ça. Sinon, depuis le bas âge, je suis dans le théâtre. Voilà. Buda be donge abi dong lida dong li yore ya messi amik la kasik ngana ashmo et en fait né comédie d'âme né amena quoi mais c'est qu'à fort depuis ne bora ko kala mani comédien quoi parce que ni me école là intergam fonga fatura quoi classe là ne gu école guignolu quoi donc ami beka di ami kulanga ami tag na matami yera classe no domna iba soro ute joie quoi. Donc on continuera te faut en lycée ma donc en lycée na art kunte parce que art domaine de kadine na fla on obligera transfert ke kana ba ko fait en lycée askia anana parce que art mi donc ko konna la ni na bagi soro mais en même temps mes ballon temps quoi mais je le ba assez là donc à licence mes junior de la licence junior de Bimbo mais donc comme ne bolo femme nous tenions tien quoi parce que depuis à bas âge je n'ai pas longtemps mais de nature comédien bena quoi donc anana to là ne nana bac soro nya essayé concours et tout mais mania soro chi là quoi donc dans la psychologie de faculté des sciences humaines et sciences de l'éducation dans la psychologie que bon ni licence soro dans la licence là au konna là interrogé d'op mais Mamadou Damangwale de manager sans yaspi donc abora kai aller n'aller anana soro mo flabanga yoro la basco and derby donc comédie cadeau lui quoi au lu gernale là parce qu'elle les réseaux sociaux maîtrisés akana abu filmer ou vidéo bla donc il vidéo follow filmer ga bla ne aye comme comédie cadne bon ne min kumena ke ala wa kalfam na la bon ne ma mo wara soro quoi donc ne o yene obligé ra gerale là comme ma me sigi gerana ne ga mona ka fo nga cha bolo me kulenga de la donc amason o y'a sɔrɔ u ye groupe créé groupe tɔgɔ kɛra Jabugu ye wali sisan ne b'o groupe in de la Jabugu comédie donc a ma sɔn ne ka don a la ayi ja dɔrɔn de bɛ yen n'i bɛ yen dɔrɔn kɔni ja dɔrɔn de bɛ yen ja bɛ yɔrɔ yɔrɔ ne bi donc ne b'o groupe in de la comme ale ma sɔn ne sara a bɛ mɔla min ma o tɔgɔ Yusuf an b'a fɔ ma ko président ne sara o la n ka kuma a fɛ n bɛ fɛ ka comédie kɛ quoi donc o kuma n'a fɛ a taara ne ka taa ne tester donc an taara ne test kɛ tout a sɔnna ne donna fin kɔnɔna la quoi et comédie et groupe la donc o kɛra ne intégré togo ye comédie kɔnɔna la mais ma balontan bila dɛ mais comédie fanga nana bonya ni balontan fɔlɔ quoi parce que ne ye balontan kɛ plus de 10 ans quelque mais ne ye comédie daminɛ ça vaut pas une année ma fin sɔrɔ dɛ mais a ye min lase ma quoi balontan yɛrɛ m'o lase ma hali ka da kan ka bɔ télé la dɔrɔn bɛɛ quartier kɔnɔ n'i bɔra télé la bon i b'a sɔrɔ i bɛ bɔ ni gilegi min ye o gilegi tɛ bila finalement fo mɔgɔw b'a fɔ ko bila bali mi la o nin kɛra ne ka comédie daminɛ tugun an yali salale la ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina rabi an tɛ yɛlɛ ayiwa ni tɛ datugu yan an yɛlɛ kɛ awa ka taa ne kɛ bon ne natɔ sisan action de quelle point il est la deuxième point niveau là bon ali sisan ni travail sont yo bu ñoko na ali sa ma ko folo police ke do ni taximan de be ñoko na bon
n'i y'a mɛn sɛ dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn ko policier de don Policier don. n'i y'a mɛn jakuma taximan n'o ye taximan ayiwa donc an nana taximan ani polisikɛ de sɔrɔ ɲɔgɔn na a kuma tɛ k'a ban a tɛ k'a ban a ma ɲa mɔgɔw jɔla quoi ka na ɲininkali ko mun de bɛ yen a ko non a tɛ se ka ɲɛfɔ polisikɛ nin ye polisikɛ kumakan nin dɛ ko a tɛ se ka ɲɛfɔ ayi ko mun de bɛ yen a ko non a y'a ɲininka a b'a dɔn a ye min kɛ o donc ni cɛ bɛ fɔ ka kuma dɔrɔn a fɔ dɛ a ɲɛfɔ ka ɲa a ɲɛfɔ yɛrɛ de ka ɲa donc ne de donna ka chauffeur ɲininka n ko mun de kɛra a ko non ko bon cɛ y'ale fiyɛ ale jɔra a nana jɔ ko ko sɛ ko i da ye tulu ye dɛ ko ye mun de dun k'ale ko sɛ ko kɛlɛ de ye nin hali sisan u bɛ ɲɔgɔn na Buda an kana nin ji ye a oui. Bon min ɲɛfɔra ne y'o de fɔ ɲɛna donc c'est à dire ko bɛ tan bɛɛ mana sɛ e mana jakuma ɲininka ko jakuma ko tulu b'i da la sɔgɔmada in na ko i ye mun de dun rouge comment appelle ça crème à lèvres bɛ cɛ da i bɛ ɲininka ko non ko tulu b'i da dɛ ko i ye mun ale ko ale ye sɛ de dun ko mun na cɛ y'a fɔ ko ale ye sɛ de dun o bɛ hali sisan u bɛ ɲɔgɔn na hali ni émission mana an bɛ taa yen sisan an bɛ t'o sɔrɔ ɲɔgɔn na bon peut-être ne taara bɛnna ne bɛ sɔn k'u lafara voilà ou bien kolon ka wasa yɔrɔ ko Ashmo. juste i b'a dɔn bibi in na argent facile ka di mɔgɔ caman ye trop kojugu n bɛ ka n grande sœur dɔ bɛ yen ko Fatim Keita Fatim de filɛ k'i bila fɛn bɛɛ ma salon b'a bolo et tout dɛ mais a y'i ban o bɛɛ ma ko f'ale ka argent facile de sɔrɔ quoi a taara somakɛ fɛ yen somakɛ ko k'a bɛ sɛfin baara ka d'a ma donc ni sɛfin baara la a ka tasuma mɛnɛ kɛrɛfɛ ka ɲɔ ton ni sɛ ye ɲɔden hakɛya min ta ka don tasuma la donc a b'o san hakɛya balo nafolotigiya la a bɛ sa quoi Fatim ye sɛ bila sansara kɔnɔ tile 3 tɛ dumuni d'a ma ka tasuma mɛnɛ a ye sɛ kɔngɔtɔ ba la bɔ sɛ fasali ala tɛ ka se ka tagama ka jɛ yɔrɔni ko ne dumuni d'o ma yan ka taa ye mais u bɛ min fɔ bɛɛ n'i dakan don donc a ye ɲɔ bɔrɔ 2 tun ka sɛ bila tellement que a haraɲini bɛ sɛ kɔnɔ quoi sɛ y'a lajɛ ka ɲɔ lajɛ ka tasuma lajɛ ka ɲɔ kelen sɔgi ka Fatim lajɛ k'i digi k'a bɛ don tasuma la a bolila k'a bɛ don Fatim ko kana don dɛ kana kɛ a kɛ ala kosɔn i kana don kana kɛ sɛ y'i pan ko Fatim ye sɛ pointé ka bɔ dɔ hali sisan sɛ ma bin a bɛ sanfɛ e tɛ bɛ ka jiko min fɔ sa a kan ka di Ashmo de ma Jisuma wa ou bien bon an ka to n'an bɔra an bɛ dɔ sigi t'a kan an b'o bi wa a bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Buda ne diɲɛ baara o baara n'i b'a la i bɛ nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jumɛnw de b'i kan baara in kɔnɔna la bon déjà accompagnement c'est-à-dire et puis au technique ça c'est en général dans l'art au Mali en Afrique généralement précisément au Mali mais comment Mali t'as parce que je suis actuellement au Mali il va guérir mon là c'est-à-dire parce que ils ont été peut-être déjà déçus par quelqu'un on va faire que je nous béquelé donc au beau courou quoi c'est déjà au attaquant donc ils ne souffrent pas carrément ce qui fait que si tu vois moi je fais pas des vidéos rarement je fais des vidéos moi je fais pas des vidéos moi je suis plus dans le spectacle vivant déjà dans le théâtre carrément parce qu'il y a le théâtre et il y a l'humour voilà donc je suis plus dans le spectacle vivant si j'ai une pièce que j'aime bien m'a monté parce que je suis metteur en scène ou bien soit je donne à quelqu'un qui met en scène il avait joué à la pièce là ou soit moi je monte la pièce tout qu'on fait mais avec à propre fond on a joué là-bas institut français là on a monté à propre fond avec notre association on a fait une pièce qu'on appelle Il neige ce qui dalle donc on a monté nous fin mal là comme costume comme équipement décor à voir parce que il n'y a pas quelqu'un qui va dire bon voilà nous c'est-à-dire ils sont en train de dénoncer quelque chose en demain voilà il te loue quoi et puis ça c'est dans tous les domaines bon après ça il y a il y a des ouvertures aussi parce que le théâtre m'a permis de voyager beaucoup voyager même voilà la dernière rencontre que j'ai eu à faire c'était
à Abidjan. On est parti au Festival international du théâtre d'Abidjan, le FITA. Donc, théâtre avec un bora à Orochama, dans des lieux où je ne pensais même pas que je pouvais aller. Mais dormir, tu ne payes pas. Je n'ai pas payé 5 francs le billet d'avion. 5 francs, je n'ai jamais payé là-dedans. Parce que il m'a invité au débat à Beta, le transport en charge, l'hébergement, tout. Et ça fait la fierté au fait. C'est quand on t'appelle, on t'invite pour des trucs comme ça, que ce n'est pas du hasard. C'est-à-dire, il y a des gens aussi qui sont là, qui te regardent et qui attendent que tu fasses mieux. C'est quand on t'appelle pour faire des sorties comme ça que tu te sens fier d'être comédien ou bien tu te sens fier de faire le travail que tu es en train de faire. Et tout le monde ne peut pas devenir comédien. Voilà. Bon, nous avons le Bouddha Fogaban. En généralité, Mierga Gelen, Feina, Kousebe, oui, de Mabakakoui. De Mabakakou, Rega Gelen Kousebeko. Il est temps de guérir mon chamana, il dit demain. Et pourtant, il y a des demain. Parce qu'il y a un chamami, le motochon, drogoutaoula, manamanakoula, yala la. Fin sugu dɔw la quoi bon ni ala mo iko mɔgɔ sugu gana ni bara sugu jaye wa ne bolo I kan ka dɛmɛ quoi parce que e bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ encourager a bɛ o tigilamɔgɔ ka dɔn ka fɔ I bɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ I ma taa walita ta ani fɛn caman quoi allo yɔrɔ yɛrɛ ka bɔ yen fɛnɛ et puis an ka société la mɔgɔ caman t'a faamu quoi n'u ye comédie la nin ye manamana mɔgɔ de a bɛ manamana ko de la bon a ma se an k'o yɔrɔnin fɔ quoi parce que bɛɛ b'o kalama quoi hali n'a fɔ ko karisa yɛlɛkonikɛla ye yan nin tɛ foyi et pourtant olu b'a filɛ manamana baara de mais manamana mɔgɔ tɛ se ka kɛ dɛ manamana mɔgɔ tɛ se ka kɛ an ka kɛ u b'a filɛ manamana baara ye mais manamana mɔgɔ tɛ se ka kɛ parce que pour que I k'a kɛ il faut que I ka a dɔn de ka k'i la talent b'i la dɔn b'i la I bɛ se ka comment dirais-je là I bɛ se ka inspirer donc I bɛ se ka conseil di et tout donc ne yɛrɛ bolo an ka baara normalement ale de kan ka nɔgɔya ni baara bɛɛ quoi parce que c'est à travers nous que message bɛ passer quoi population tɛ se ka min fɔ anw de bɛ se k'a fɔ wa fɛn tɛ bɔ a la mais a fɔcogo fɛnɛ la dɛ I y'a faamu donc ne kɔni bolo a gɛlɛya a tɛ fɔ ka ban bon ani surtout n'i bɛ carrière daminɛ ni fɛn ninnu na a ko ka ca quoi a ko ka ca trop mais grand frère ye min fɔ dɔrɔn o de y'a global yɛrɛ ye quoi a tɛ tɛmɛ o kan. Comme Nial Saradela. Mais Ashmo il a une inspiration sur le Togodi. Bon, il va originalement fengele mi yɛrɛ ne tana depuis ne ka dɔgɔn quoi. O ye mɔgɔ copier quoi. Ka nin ka vidéo lajɛ ka taa yɛlɛma ou bien ka taa Burkina bɛ dɔn parce que mɔgɔ caman b'a kɛ quoi. U bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la minnu ka vue man bon kosɛbɛ u bɛ t'olu ka vidéo ta ka n'a yɛlɛma quoi. Bon o ye ne tana yɛrɛ de depuis ne ka dɔgɔn ne t'o fɛ. Min ka di ne ye créativité de. Tuma dɔ la ne b'an sigilen to gɛrɛn na action dɔ bɛ passer dɔrɔn direct ne bɛ thème bon n tɛ temps ta dɛ n bɛ manager wele dɔrɔn n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna a b'a fɔ n k'a ci a ma vocal la n b'a ci a ma vocal la après an b'a enregistrer an bɛ sketch bɔ ne tile kelen kɔni tɛ n sigi ne ka inspiration bɛɛ bɛ bɔ vie quotidienne de la quoi ne m'o quoi n taga yɔrɔw n sɔrɔ yɔrɔ ani n yɛrɛ ka histoire passée dɔw bɛ yen ni n miirila la a bɛ na yɛlɛ quoi donc n b'a kɛ vidéo ye mais mɔgɔw t'a dɔn k'a fɔ a kɛra ne yɛrɛ de la n seginna a kan quoi. Comme Nial Saradela. Bouddha. Any comédien ou Chela Betogodi? Déjà, moi je suis ouvert avec tout le monde. Voilà. Et puis, que ce soit les grands frères ou bien ceux qui sont derrière moi, moi je suis ouvert à tout le monde. Et puis ils le savent. Je sais pas, il n'y a pas de frontière d'été quoi. Et puis moi je m'attends avec tout le monde. Tout le monde. J'ai bien dit tout le monde. Tu vas pas voir un comédien qui va te dire ah Bouddha je l'ai demandé ça n'y a fois et puis jamais parce que moi j'estime que ce que je fais d'abord c'est ce que j'aime d'abord et puis le reste ça va venir voilà sinon moi je suis ouvert à tout le monde et ils savent que je suis tout le temps ouvert et quand n'importe quel comédien peu importe sur sa taille si tu es au haut niveau ou bien tu es au bas niveau, je m'en fous. Moi, je joue avec toi, peu importe. Ashmo, il faut un comédien au Tchala avec toi. Bon, ni un comédien au Tchala. Mais c'est qu'à fond. Ni mon échange sur le grain, on a pour le moment. Faut être nous tchè. Bon, on d'aller nous bailler quoi. Mais ou bien surtout,
nana sɔrɔ minnu b'a domaine kɔnɔ n'u dɔnna quoi an ye concours dɔ kɛ Mali Comédie Star o yɛrɛ de me permettre ka gɛrɛ caman na tel que Ronald Guino ale yɛrɛ de tun bɛ ne ka coach ye Mali Comédie Star la a tun bɛ n coacher donc u tun bɛ ale fɛ an ye expérience caman sɔrɔ quoi ka fara paracétamol kan ani yɔrɔ film u b'a fɔ ma yɔrɔ donc n'olu gɛrɛna ɲɔgɔn na i ma olu ye formation minnu d'an ma quand même n'olu cɛla kɔni ça va très bien bon o kɔfɛ ni comédien wɛrɛ b'a gɛrɛ ɲɔgɔn na mais ni Tugatɛ de bɛ to ka vidéo kɛ quoi parce que a bɛ to ka wele n bɛ taa an bɛ vidéo kɛ et tout bon ale yɛrɛ ye n dɛmɛ mɔgɔ caman ye dɔn a sababu la quoi bon n ka foli b'a ye fɛnɛ quoi voilà sinon problème tɛ ni comédien foyi cɛ an tɛ yɛlɛ a ɲin tɛ datugu kɛnɛ in nka ɲin tɛ datugu ala n bɛ f'i ye e ka yɛlɛko in bɛ ɲini ka kɛ Bamakɔ musomaninw ka jinɛko ye dɛ n bɛ f'i ye ne tɛ se kɛlɛ la dɛ Asimo mais réalité de don Asimo wala ni jinɛtɔ t'a ka du kɔnɔ ko muso don dɔrɔn i b'a sɔrɔ a ka du tugulen don don min na jinɛtɔ dɔ bɛ yen bon an ka cap tun bɛ ten n'an ka du tugulen don don min na an bɛ ɲini ka san 15 bɔ ɲɔgɔn kan don o don ni den ka jinɛ wulila kan kelen de b'a da a bɛ boli ka bɔ a bɛ carré kɔnɔna minɛ n ka jinɛ wulila n ka jinɛ wulila n ka jinɛ wulila an b'a gɛn k'a minɛ depuis n'an ma dege a la fo k'an dege a la mais ale y'o san 15 bɛɛ kɛ u ka carré fara la fatɔkɛ dɔ dalen bɛ yen nɔ diɲɛ ma a ka jinɛ wuli o wuli a b'i sen cu jinɔgɔ la jinɔgɔ bɛ kɛ fatɔkɛ kan mais nin don t'a dɔn fatɔkɛ ma dumuni de sɔrɔ wa kɔngɔ de b'a la o aigrilen sigilen de don dɛ an balila kɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ te min na u ka da yɛrɛ la parce que an ka da n'u ka da man jan an bɛ te min na u ka da la a balila ka bɔ dɔrɔn ka vitesse ta ka carré kɔnɔna minɛ n ka jinɛ wulila n ka jinɛ wulila a b'a ka kunkolo siɲɛ n ka jinɛ wulila fatɔkɛ bɛ carré kun na fatɔkɛ y'a mankan mɛn an wulila a nɔfɛ an bɛ taa se carré kun na denni kɛtɔ ka carré fara fatɔkɛ wulila ka denni minɛ k'a ci k'a tereke jinɔgɔ la ka denni bila an min bɛ ka boli ka denni kunbɛn dɛ denni seginna a b'a ka boli k'an yɛrɛ kunbɛn an yɛrɛ dabali banna an y'an jɔ k'a lajɛ a seginna b'a seginna ni kan min n ka jinɛ dara n ka jinɛ dara n ka jinɛ dara depuis n'o don bɔra la fo bi jinɛ ma wuli fɔlɔ a dɔw ta bloc b'a la dɛ bon comme ani son comme macro ça ne croit pas ani pas tu muso be make bon comme je disais tout à l'heure les animations qui font DJ donc un grand frère il a 2 bars ici donc on a du all time mo na mo ma na le be donc à trop de ko mo mai au fait à tu français et puis malien métal n'a donc afro iconi malien ni sera magoni parce qu'il y avait une bonne position en France à kon mi demain donc ay wari blakana yanko no katwa construction réalisation gars o wari dun o tia o be photo kolon tia ma ko no voilà donc en aller mal la dron ko le na réalisation la dron ana sa ko fouillet so kelen dron ne joie achna mo may donc akra faya là quoi donc il a fait un moment à Congolo Tima donc à toi là mo may donc à 3 là donc ça mo may donc o do ba en niveau là na trapita ska ba biermi dongo don mo nanao imano mo may be tene 2 semaines que n'était mo may bon anana don là négocier acha mo may ça fait 2 jours ntiki que na ma fla ko globe là ko puta tu kalone do comment bla comme kela glo tu kalone do nyeye ka globe là c'est que Johnny wol ka c'est mo nyona ala nunu me kalon tiga moye Aide. Il non. Il fait au bon endroit. Il veut faire vraiment. Sinon, il veut se vérifier. Fais le frère à bed et à Yanama. Il y a Golongo Nega Santangue, on y a sa chaîne. Émission c'est la culture là. Ashmo conseil du mené boulot. Faut-il nous mettre obligado comédie là. Ani ere on a comédien ma. Bon. Et un red demseno akonna la ma fuire ga folo. Yodo nima me boro barala alima sanglen sorala. Donc il te ga ma ba fo conseil ko la quoi. Mais juste ne be mi ere fodron ardo arte o comédie do comédie teo en tant que jeune. Il faut entreprendre quoi. Quand ici
ka kɔnɔni kɛ kuma bɛɛ quoi i bɛ wuli i bɛ ko dɔ kɛ quoi avant que i ka taa don banidisme ni manamana kow la sufɛ yalabaw siɲɛnaba ninnu a ma ɲi i ka avenir ma quoi n'i bɛ kalan de la o kɛ ka ɲɛ i bɛ balontan de la i cɛ siri o la comédie dɔnkilida i tilen dɔrɔn i k'i cɛ siri i k'a dɔn k'a fɔ ko baara de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la quoi ka n'i ɲɛ ta mɔgɔ fɛnɛ fɛ quoi i bɛ vie n'i yɛrɛ ka propre situation de i ka situation bɛ cogo min na vie n'o ye n'a amélioré denw sera a bɛ améliorer mais n'i ko f'i ka kɛ dɔ ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ o se tɛ e ye franchement i bɛ taa don kɛbalikɛ la quoi donc ne bɛ min fɔ dɔrɔn ne ni ɲɔgɔnnaw bɛɛ halisa an ka courage ta parce que ni courage tɛ diɲɛ baara o baara la laban t'a la quoi ani i bɛ don baara min na fɛnɛ i k'a kanu quoi kana mɔgɔ y'a la ten dɔrɔn karisa bɛ ka kɛ n fɛnɛ b'a kɛ ou bien karisa bɛ ka kɛ tɔgɔ bɛ sɔrɔ a la dɔrɔn ou bien wari sɔrɔ ka d'a la n'i donna a la ten i bɛ bɔ a la ten de bon i bɛ tɔw tatɔla ye fɛnɛ voilà donc o de bɛ ne bolo k'a fɔ. Bouddha, quel est le conseil? Je pense que Hashmo, il a dit l'essentiel, peut-être, il a même dit peut-être tout. Il y a un adage qui dit que si tu veux qu'on te lave le dos, lave-toi d'abord le ventre. Donc aide-toi et le ciel te dira. Voilà, parce qu'on ne m'aide pas. Moi aussi je verrai la société comme ça. Ou les gars d'ordre qui est donc il y a des monnaies bon là. Ali do kono ni te fenge dro ni réunion be obe ni kuma na fama ite wala la wuli ka fenoke o wa foko il a essayé à manier c'est mieux que o kana fo ma ko e koni dongo don bede be wuli ka ta a nyanyini e dale no itsa ka fenge yere. C'est valable pour tout le monde, que tu sois un homme ou une femme. Donc, il y a monnaie bongola. Voilà. Il y a des gens qui quittent les pays, tout ça pour que la société les voit avec un autre œil. Et l'amour de la chose, tout ce que tu veux faire, il veut faire un fait. Mais on a remarqué qu'en Afrique, généralement, ils n'entreprennent pas. Je nous dirais. C'est-à-dire obési à l'agade ni Hashmo fait no ge ou Fatima fait no créer nous avons succès sur là il t'a fondement redon na be ka succès don sur la ron bébé pangana do hono donc o ba ke no al mo bi aw de mi faut de mais o te nafa c'est-à-dire o te nafa do a fait na tout le monde est devenu comédien maintenant tout le monde est devenu vidéaste mo c'est déjà do banana ou le dro avec doit la clé flanée droit na arrêba ko ni kun la barade parce que c'est un truc c'est une œuvre qui sort de la tête na ego no inspiration de joladro aba blabé ta dawra ñini anta lui irrite d'autres personnes en fait donc il faut avoir l'amour de ce que toi tu as envie de faire et puis t'engager là-dedans voilà. Anteyele OK yara ma de ala nga yala de Ameyele Bouddha aywa na fi nga me sing na musique yorina ko be de Ameyele Bouddha be Clara quand mamba in Philippien fenere ni nga téléspectateur wi mo Ameyele de c'est avant donc li dal to ana kun chen dong li dade Ameyele anga dong li dai Ameyele Bouddha be dong li da ne ka bara do be no janne rek ñu fo ibna ne blala komi o ma fa ay ni ngal kelende ni ngal kelende Hashmo iya fanya na kibe balonta ibe comédie feneke ko fe ibe bara wara ke bon o ko fe mais kembe ga cyber la mais kembe ga cyber café la mon mekin et tout bon ko sena fene ni ndoni ambe bajuta ga yala ga fere quoi ma me bajuta ga yala ga fere mais maintenant avec les ne ba ka quoi parce que notre activité fanga na boya ma doni mo ne ta ka se ko ke quoi bon ko fe me na fa kibara ay bon ko fe ay ne yi ne ka son be ne abana ne boron ne no fe Hashmo abana si ça Ameyele Bouddha be dong da Hashmo be dong mais bara kungulo kan na MPG non mais il m'a lagué de à travers sur le côté Ameyele
yɛlɛ de ya awɔ an bɛ yɛlɛ fɔlɔ Ok, d'accord. n ye denni min ka jinɛ ko fɔ o dɔgɔnin dɔ wulitɔla de ye denni in ta ye quoi mais denni ka histoire laban cogo ma k'ale ɲɛna ale fana ye dɔgɔnin jogo ta Mais min fɔ ye kɔrɔmuso jogo ta mais min fɔ ye émission in filɛ nin ye, a bɛ lajɛ fan bɛɛ dɛ. Ni denni y'i minɛ. ne tɛ se kɛlɛ la n y'a fɔ a mɛnna i ma tentire n kunna ni n bɔra sisan dɔrɔn ma I b'o fi. a tɛ dɔ bilen quoi dɔgɔnin de filɛ ka kɔrɔmuso suit ale ta kɛra min ye o cɛ ka jan kɔrɔmuso ta la n'a bɔra école la ka na so n'a nana sɔrɔ to de bɛ yen ou bien basi a bɛ saki fili dɔrɔn jinɛw ko k'u tɛ basi dun k'u tɛ to fɛ ko fo sɛ logo ni firiti o bɛ ɲini ka d'a ma a b'o dun mais donc le galère de ye fan minɛ k'a sɛgɛn wari tɛ fa kun fa dusu kasilen sigilen bɛ tilera min yɛrɛ u ka kunun totɔ dɛ o kalayara k'o tɔ bilalen ye a nana ka n'o to ye ka tila ka segin action kelen kan jinɛw ko bi ta kɔni ko fo ka saga don furu la ka saga don furu la ne kelen ko dun k'o ban o fɔra yɔrɔ min na fa yɛrɛ wulila fa ko bana bɛ n'a ban don fa fana ye pan ka wuli jinɛw ko mɔgɔ min tɛ to dun ko o bobara fankelen tigɛ k'a jira ka d'a ma o fɔra yɔrɔ min na dɔrɔn petini wulila jinɛw ko n ka to dun k'o ka ɲi kɛnɛya ma N t'a dɔn ni bɛ fɛ an ka filaw ta wa ou bien an ka filaw ta ayi non mais filaw b'i b'a dɔn n'i ye ɲɛ mɛn c'est non tu vas me ka hésiter c'est humour fila de bɛ yen n t'a dɔn n b'a kɛ filaw ye an ka filaw ta bon dédicace spécial au Pel a banna an ka filaw kalabanci fila ala di fila ɲɔgɔn kalabanci tɛ a tɛ écouteur dɔ da ne k'a don tulo la an ka tu kɔni fɛ nin émission bɛ tila ka ci yɛrɛ ma i b'a la donc e cɛ fila kalabanci a diɲɛ bɛɛ de b'a kalama ni bɛ fɛ ka dɔn ko fila ye kalabanci je te donne juste une histoire ni fila kɔni sen donna bo la a sen de donna la dɛ a fari bɛɛ bɛ se a ma siga t'a la fulakɛ de tamatɔ dɔrɔn a sen sinna ka don bo la fulakɛ e fana tɛ yeli kɛ i filɛ ni cɛkɔrɔba tɔ i bɛ ka tama hali t'i i kun bɛ ka lajɛ a filɛ i sen donna bo la ko i yɛrɛ dala la ko n'i ye bo de ye wa a sinna ka kɛ ten k'a tɛgɛ don bo la fɔlɔ o t'a tɛgɛ ya ko ka sɔrɔ bo de don koyi a y'a jɔsi a yɛrɛ la wa kalabanci y'a ka bo y'a fan bɛɛ sɔrɔ filaw ka baara don donc mais i b'a dɔn filaw ta ka wusa marakaw de ta ka jugu n'a bɛɛ ne yɛrɛ ba ye maraka yɛrɛ nka ni y'o ayiwa tani ayiwa marakɛ de filɛ ka samara kura san a bɔtɔ samara feere bitigi kɔnɔ a ma 100 mètres tagama san fina san ba nana quoi donc a ye samara de bɔ a sen na k'i digi ka segin a bɛ ka taa don samara feere yɔrɔ in na quoi a bolitɔ de talonna k'a sɔnni kari a sɔnni kari la dɔrɔn a donna samaratigi ɲɛ b'a la jeli b'a sen na ko mais ko e dun ye samara bɔ ko minnu sɔrɔ ko k'a ma kɛ kunnaja ye ko sinon k'ale ka samara tun bɛ fara cɛ ayi mɛ nin kubɛri kun cɛ jinɛ ala an ka jɔn ka jinɛ wele ayiwa ayiwa cɛ jamana in ka gɛlɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamana in na sisan an bɛɛ de b'a kalama donc an terikɛ dɔ bɛ yen ko jaji a taara karamɔgɔ dɔ fɛ o ye karamɔgɔ dɔ ko fɔ a ye ko nin kɔni ne ye min fɔ ɲɛna lahiya de bil haki de don a taara yen o ye wurudi dɔ d'a ma ko a ka nin wurudi n'a sila dɔrɔn a ka nin wurudi so a bɛ tila ka na a tɔ ɲɛfɔ ale ye problème t'a la o ye wurudi di cɛ ma a bɛ na a b'a yɛrɛ la a bɛ ka wurudi a bɛ ka wurudi a bɛ ka mais cɛ y'a fɔ a ye ko n'i bɛ ka wurudili kɛ i bɛna na fɛn dɔw ye kana siran dɛ ni siranna o y'a ko bannen jaye ko ale bɛ se ka kɛ o ye kɔlɔsi d'a ma na a bɛ ka wurudili kɛ a bɛ ka wurudili kɛ tɔn dɔrɔn waraba dɔ poyila ka bɔ dɔrɔn gɛlɛya de bɛ jamana in na a ko to n'a ka wurudili fɛ ka to ka wurudili kɛ dɔrɔn gɔn dɔ bɔra gɔn bɔlen ja ye gɔn lajɛ ka tɛmɛ a ka wurudili fɛ a tora o la dɔrɔn
Donc, Gon na bodro jaima c'est la masran quoi. Avec la tamali ba war de no fe wari. Parce que a fora na ko na sira wudin nga ba. Avec wari soro. Donc il a continué. A trop la dro sama bora. Ay sama la. Continue la wudin fe. A trop la dro jina to ba do shina agringa bo shina tabali gosi aso asli no tabali mi krefe ay tabali ke ti bon. Njaye kete. Kala yelke. Kete katim wudin fe. Jina kala ya. Ako jaye. Jaye. Kona. Ko be mun fe. Tellement que jaye resrana. Ashna ko 180 milliards de dollars. Jina ke tina kala ko atenere bolo. Il fait une sur mon boulot. 180 milliards de dollars faut que na wo sur le a quota boulot. Jino yere be juruta lo. Ah ouais. 180 milliards. O soro. Ne de ko jina digu bena usura ante se kala la debi émission dam ne nyafo. Ah. Aywa sisa Quel côté? Quel côté? Kala kodo. Aywa sisa no. Mimbe no buda bodo ashmo bodo. Jume. Angata amada. Tegere foke, tegere. Bechi. Kachi, mana petar ndia. Kachi to ko di ko petar de bechi. Ne bulawa araper nta potina ki bechi biti. Kachi ya. Aha. Sisa ashmo folo bechi. Ko ka fa buda bechi. Ota. Angata. Ne folo kachi wa. Ale folo ma fokale. Oh wala buda. Fola ale la. Ay bara anta emia. Anta zirina kare de ma fama. Parce que moi je suis dans le coupé décalé exactement. Bon. A me fait faut mon côté na arrêter na edité chinois era ita men quoi. Ou bien c'est ça. Comme neta ni mame. Ni ashmo mame. Téléspectateur ou mame. O son a même. Dans anga rafat la kunuya. Anga Non mais ni ga technique bisa ka instrument do jandro instrument fen no jandro nga singa kule ya nati biti mais il y a un hommage que yoro boy comme c'est j'ai fait je vais chantonner un peu une sa chanson qu'il a lancée Jonathan Mahelo ma muziki Mahelo ye malelo ma muziki ha ma muziki che ma muziki oh yeah arafate mwana iyo oya mulukuku jije oya docteur Viera papa satellite maman Germain yebisanga no on a pleuré pour Jonathan oh oya Jonathan oh kiki ozambe oyebisanga oh Jonathan oh yobi yanga samaksoka c'est bon là to le kabadaka ozanka sanga batala kada wala ba de bordo le ko fa bébé fi pandre c'est bon Tiens. Janne kama couper de galle galo kwale no. Tiens plein to gumo ko fa na re. Komi ami anga yele de kan. Anga tanu freestyle ndo. Ni beta sugu la ngi be segi de ta ni beta nyegena ngi beta saleta chauffa beta tasaleta chauffa beta kolido wa bouquet do wa ne te donne erebodon en te donne erebodon atena nga yele sanansa don che jinye kadi tro ni ba kono de muma diade o yele ye ni be jabugu sui ibe yele kasoro ima toro ni be malikuna funi sui ibe yele ite toro antikoro non mais ibani visa tellement jaranye nga sono be en grand-mère de Ashua o sangari walla nga sono be Ashua ma dianye de nga version yere dama o sono ba fo nyemre uyo malikono nyemre uyo farafina nyemre uyo kabne kasamandi Fatou
Et bien, il faut la paix, parce qu'on a besoin de la paix au Mali. Tasale boken bana, il faut la paix. Dramana tedia, il faut la paix. Dramana tedia, il faut. Tasale boken bana, il faut. Tasale boken bana, Sukuni kura boken du manogo, Rayida boken du beti. Il faut la paix. Il faut la paix. Il faut la paix. La paix au pays. Il faut la paix. La paix au Mali. Il faut la paix. La paix au Mali. La paix. Mali kunafoni la paix. Ayala adani do kuma blagore. Afilel baro ne kunya onya nya okulo garsega bi ko émission mandi kenega noy angayele ashmu aleni boda ole kunya anga invité bi ni masara mani manga joya joana aw ni ne amenyo soro dien wakati wero la ni kenega linka bye bye.